Malikunafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye Baro Kènè. Baro Kènè ye émission ye min labɛnnen don Malikunafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan an'u ka carrière musicale. O hukumu kɔnɔna na an ka wele sera jeli dɔ ma. An b'a fɔ jeli de don. A tɔgɔ ye ko Jeli Makan DIABATE. Mais yan'an ka kuma di Jeli Makan ma, comme an bɔra sunkalo la sisan seli tɛmɛna, Ala ye sunkalo ɲuman tɛmɛ. An b'a fɔ aw sami Ala ka san caman yira an na. An bɛ kuma di sisan an ka invité ma, a b'a ka foli kɛ. Makan. Alhamdulillahi ala kulli fani. Traoré a diyara n ye. An bɔra seli la sisan émotion bɛ cogo di? Yani n ka don o mankutu kɔnɔna na, n'i y'a mɛn jɔn kunna n'i y'a fɔ sababu ɲuman, sababu man dɔgɔ. Ayuba ɲanwɛlɛ bani adamaden i bɛ sira o sira kan n'i m'a bila a bɛ lase dugu dɔ la. N bɛ Ala fo ka Ala barikada. Kalaban Jelike VIP kumayɔrɔ bɛnna Malikunafoni kɛnɛ kan bi. Wow. N b'a fɔ awuzu billahi mina shaitani rajim. Yani n ka don kuma kɔnɔ n bɛ seitani gɛn. O gɛn. Seitani man ɲi dɛ. A man ɲi dɛ. N'a donna furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ, ale de bɛ kɛ sababu ye ka furu in tiɲɛ. O de la Jeli Makan b'a fɔ ko awuzu billahi mina shaitani rajim. Aw ma fili dɛ. Aw ka jelikɛ mandi yɛrɛ de kumakan don Malikunafoni kɛnɛ kan bi. Sanbɛ foli n b'a ta Katara, Mali. Maa minnu bɛ ka Jeli Makan lajɛ bi, minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, n ka foli bɛ Katara aw ma. An bɔra kalo barikama min na, n tigi Ala Jabaru Wahidu k'an sara senko la masakɛ la, Mamadu ibnu Abdullahi Seydil Khureybaye, Seydil Khawnen, Famadil Arbu wal Azimeu, wa Khutuful Khafakhaini, wa Nuru Lisagalaini, Aminata deni Abdullahi de Aminata bintu Wahabu Taibu, Abdullahi Muntaribul Hasimi, Mamadu ibnu Abdullahi akile tununa jelidenw na, Ala ni ce, seli tɛmɛna sa an ka sanbɛ foli ta Katara Mali a n'a denw ma. Traoré. A diyara n ye. Gafuriya wa? Jeli Makan siraw ma bi Malikunafoni kɛnɛ kan. N b'a fɔ minnu bɛ ka Malikunafoni lajɛ, aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ, batigiya la, fatigiya la, kɔrɔtigiya la, dentigiya la, simaya ani kɛnɛya kɔnɔna na. Ni ne ye sanbɛ foli ta Katara aw ma, ne jatigiw dante aw la dɛ, n y'a fɔ aw ye nka aw ka Malikunafoni kɛnɛ lajɛ. Aw ka jelikɛ kumakan don minnu bɛ Itali, minnu bɛ États-Unis, minnu bɛ Faransi, minnu bɛ Espagne, dante aw la. Ala ka san caman jira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi, amina yarabi. Simaya kɔnɔna na, garizigɛ foni kɔnɔna na, jamana in a ka kalan bi. Ala ka sumaya. Amina yarabi. O ye jelikɛ ne yɛrɛ ka duwawu ye. Anw ma kɛ jeliba ye dɛ. Ayuba Ala ani sababu ne bɛ nin kɛnɛ in kan yan bi. Ni bɛɛ kɔ? Ayi. Comme nin y'a daminɛ, an bɛ na de. Sisan Jeli Makan DIABATE. An bɛ fɛ ka bɔ i bɔra jɔn ni jɔn de la. Est-ce que a diyara n ye. Gafure Awa. N'i y'a mɛn den ɲuman kana siga dɛ. A bɔra ba ɲuman de la. Jeli Makan bɔra Kayiba DIABATE. E m'a ye ko DIABATE n bɛ tila k'a ɲɛfɔ. N'i y'a mɛn Kayiba, maaw b'a fɔ ko Kayiba DIABATE a dara kan ko min na maaw t'o dɔn. Nka n da tɛ se e ma fɔlɔ. N'i y'a mɛn Kayi, cercle de Bafula bɛ yen. Ne bɛ ka n bɔ yɔrɔ de fɔ maaw ye dɛ. Arrondissement Oussoubi-Diagne, village Bambila. N'i sera Oussoubi-Diagne maaw b'a fɔ u ka sketchiw kɔnɔna na i n'a fɔ Gimba national b'a fɔ cogoya min na. N ka taga Oussoubi-Diagne. Jeli Makan yɛrɛ ye kasɔnga de ye o. Awɔ,
kana sigo la de. OK. Ni en blanga kasonga kan fo ba duruntu sisan fo shine ete fen famia. Ay dobe no be kasonga abame. Abe songa tla traduire. Jeli maga ne fa togo Sidi Diabaté. Do mo mawba don jalinyele Sidi de la. Jalinyari? Jalinyele Sidi abade togo jalinyele. Ah, OK. Donc ayre togo Sidi. Sidi fa o de togo mundi atamba. Nga ne buga ni kuma info hine be deli de lawo. Ma fo khiyaratu. Ala ka hine usula. Be yoma le kiyama o be dugu ko lobolo te wuli tukuni. Ala ka hine ula islamish jeli. Ya rabbi. O kura o mundi atamba. O de bora kura dembala. Inyeta la jeli kamale. Yani ka jatigi do yere nyini ki yere don. Awo. Jatigi yani ne ka jatigi fo. Mba nyini kan yere don ne bora jondila. OK. O kura demba. O bora kontin sara de la. Kontin sara. O bora Mariama demba de la. O Mariama demba de ni Hawa magasa demba kile bena. Uyen tama kononton. Dundun kononton. Uya fo Hawa magasa demba de matuntere ni ya me nyanya. Ne bemba ude akiri. Nyanya. Awo. Dongili sendo be ko nyanya. Uba taka danga na udila. Adara jalisita sambali mamaringola. Adalembe dugu kolo bulati wuli. Farafina ni farajela bi wasoni chemi baba sora. Allah ka hinala. Amina ya rabbi. Jeli Makan DIABATE. Namo. Iko ko yani jeli ka nini ka jatiki do. Eide. Aka ere do. Awo. Ibseki o fanya parce que koyoro la. Est-ce que jeli beke. oui ti. O se ka do yeti ndo doron ka ni jamu fora bon ka sa to ko be di. Oui. Ni to ni jamu fora doron. Atiki be amabal mal damne. Est-ce que souvent me do ti foi iba sora bo bete ma côté quoi. Oui, c'est qui dadu woro na ka ni fol kan ya. OK, Traoré. Ni yoro jaranye kosobe. Parce que mawbe ka jelia ke minye, ima e jelia tununa. Ah. Jelia tununa. Ni côté. Jeli Makan côté. Jeli Makan ko kala se Mali ana deuma. Minu mbika Malikunafoni na mebi. Ko jelia tununa amena. Jelia sara de. Am sika foti. Parce que ni ne ko jelia sara. Ni ame Mali a fo adeum. Dien demseni sodi. Mabakoro olube ta kanto ya. Nga demsenu ntika jelia ke tuguni. Ni warbe bolo ni nete do ne bitambi mabalma jamala parce que o de kadi musu. Musu durante de. Kadi cheo ere de. Mais ni ata majorité kunda 80 voire 90 95 ni taraka muso jolen sora al ni tado ni tarako he ijele ndo enungala be nafo arabu abe wardi ibe tanto abe wardi bon ni o fo chema mais chebe chula oluti jatere parce que oluto concurrence yorola ye question min fo men nanae ima e jiere fe na nogora jibe ke kako nga jiere de nogora sisan mbo je sisan très bien ima e kelo kelebe jie wono kuma de ba bansa première guerre mondiale min kera uye horonde unde wele kula sigi ku fara nyanga uka kuma pour que kelebe banote mugu ni kisete awo kelo kelebe jel kamalende kanga sigi ani jeli muso kati sigi ka kele ban nga jelu yara de kala kele kala obe banjo godi très bien ma kana nyina iboro kosa obe wari no fe kodia Traoré imai wari no fe ko bala arabu limali anana ni cheni chamaya de nga nafolo nakana nga fiya nasa ofwen nafolo nana akon tigile ntigile ne nana
ka di e ma e ka balimaya dilan nga ni mo dilan ini ne nafolo jama kante dɛ balimaya farala ka sababu kɛ nafolo ye bi nafolo nana ko n tigi le nana i ka jigiyaw de tugu he i ɲɛ t'a la fɛn dɔ tilala maliyɛnw na a don ne kasira ala ka hinɛ la Hamɛ Sumunu ale tun bɛ tarikuw fɔ cogoya min na a n'a bɛ maaw bilasira cogoya min na Hamɛ Sumunu tun ka di ne yɛrɛ ye kojugu ala ka hinɛ n fa su ɲuman na a taar'i da nka ni ŋaraya kuma de taar'i da dɛ ale tun ka kumaw bɛ don ne la kojugu ka kun kɛ min ye c'est comme leçon de la vie de b'a kɔnɔ a bɛ jeli denmisɛnninw ni maa o maa ye ninnu ka sira ta a bɛ maaw bila sira di ka mɔgɔw sensibiliser très bien donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko jeliya jelikɛ kan ka ou bien jelimuso kan ka mɔgɔw sensibiliser k'u bila chemin ɲuman kan très bien ka ɲumanya kɛ très bien jeliw yɛrɛ ka rôle y'o de Traoré i m'a ye jeli kamalen kan ka rôle fɔlɔ min jouer i bɔra k'o de fɔ e k'a ɲini fɔlɔ i bɔra yɔrɔ min na i k'o dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na i tɛ fili yen ma yanni maa ka boli nafolo ko manden kuma ɲini k'a dɔn sa n'i ye manden kuma ɲini k'a dɔn i bɛ jatigi sɛbɛnw sɔrɔ n'i ye jatigi sɛbɛnw sɔrɔ i b'u bolofɛn sɔrɔ a man gɛlɛn e ka kuma ɲini k'a dɔn kuma dɔnbaliya in de ye nin ye o kɛlɛ de bɛ sen nafolo b'a la awɔ nka yanni nafolo ka na peut-être ne bɛ ko dɔ kɛ sisan tɔgɔ tɛ n na jamu tɛ n na nka a bɛ diya maaw ye dɔrɔn u bɛ na wari diyan o ye mun ye parce que adamaden yɛrɛ kɛcogo muɲu ni sabali bɛ diɲɛ ko caman na dɛ maa o maa n'i muɲuna ka sabali fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ o tuma na ala ka muɲu ni sabali d'an bɛɛ lajɛlen amina yarabi jeli Makan naamu yan'an ka taa yɔrɔ jan an bɛ fɛ ka dɔn mun de la e ko k'e bɔra jeli du kɔnɔ est-ce que i ba ye Kuyate i fa ye Jabate e ma sɔn ka dɔnkili da f'e kuma de diyara e ye o ye tiɲɛ e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna a diyara e ye cogo di mun de la o diyara e ye i b'o yɔrɔnin fɔ an ɲɛna ok Traoré ni yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ ne ba tɔgɔ Sira Kuyate ka bɔ Tuba Musaya ɲaɲa fɔra ni kalan mun ye u dalen bɛ Tuba Musaya de kɔrɔ kala u dalen bɛ yen ne ba tɔgɔ Sɔgɔna Danba ne yɛrɛ bɛ wele ko Sɔgɔna Makan parce que ne dira ale de ma ok n y'a f'i ɲɛna cogoya min na adamadenya waati don kosɛbɛ n'o kɛra waati ye i yɛrɛ de kan ka lajɛ i kan ka don jumɛn na i kan ka bɔ jumɛn na maa kan k'i don fɛn ni i bɔ fɛn dɔn ne ka kɛ kumakɛla ye n bɛ se k'a fɔ a sababu ye fɛn dama damani ye a fɔlɔ min ye kuma diya ne yɛrɛ ye jeli Makan min ye kuma diya ne ye n'o tɛ bobo de sigilen filɛ nin ye kuma tuma di ye e ni ne bɛ sigi fo sini ni e m'a fɔ a ne t'a fɔ bɛ o kuma na awɔ ni ye destin ko ye o lasakɛ nka jeli kamalen i tɛ kuma fɛn de ma di ma sa awɔ i ma ye o de la filaw ka di ne ye filaw diyara ne ye kun jumɛn na sababu man dɔgɔn dɛ n bɛ ala fo ka ala barikada tuguni dan tɛ masakɛ min ka bonya la ala ye ne ni kiriki dɔ de bɛn o de ye ne la kuma n'o tɛ ne ye bobo di kosɛbɛ ne ka filamuso min ɲɔgɔnna man ca min ye sigi lolo ye Gafure Awa den Sekumaru Jalo den Aminata Jalo Madame Momo ale man ɲi dɛ don dɔ kɛra Mali kuma min na carte d'électeur tun bɛ ka di carte d'électeur di la ne tun bɛ salle min kɔnɔ an tun bɛ carte d'électeur dilan
ne benani mamunu ye muso de tun y'an ka présidente ye Madina Keita. Bon Aminata ale tun ye Choguel ka parti mɔgɔ dɔ ye. Ale tun y'o présidente ye o bureau kɔnɔ. MPR. Donc o temps kɔnɔna na an ye kalo kelen ye wariko nana gɛlɛya. Grève kɛra jamana kɔnɔna na. K'a daminɛ première région fo ka taa bila Gao la fo Kidal. Grève nana kɛ wariw ti ka di. Donc an yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ gouverneur taara an ka yɔrɔ la Kalabankura. A taalen ye a yɛrɛ y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la mais a taara hakilina ɲuman d'an ma. A ye baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la wari tɛ yen nka an bɛna solution kɛ pour que a bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ. Mais an bɛ taa cogo di? An bɛ segin cogo di? An bɛ dumuni kɛ cogo di? An m'o ɲɛɲini. Alhamdulilayi Aminata ale de kɛra sababu ye maa o maa bɛ bureau kɔnɔ k'a b'a kɛ Ala kama kira kama fisabililayi mani k'ale lilayi kana law ko n'i ye min kɛ Ala b'i sara ni o de ye. Ale tun bɛ wuli a t'i sara maa la a t'i sara cɛ la a t'i sara muso la a bɛ taa alimentation na a bɛ dumuni ba san a bɛ na an bɛɛ b'a dun fo k'a kɛ sababu ye ekɔliso yɛrɛ bɛɛ groupe nana fara anw kan u faralen an kan ne yɛrɛ ko nin muso in nin ye belebele ye dɛ don dɔ la a yɛrɛ sera ne ma a ye ne ɲininka ko ne tɔgɔ ne tɔgɔ Jeli Makan ko ne fɛnɛ tɛ bɔ yen ko tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se kuma la ko ne ɲɔgɔnna dɔ b'ale bolo awɔ n k'a ma ko filamuso ko n tɛ se kuma la nka hɔrɔn de bɛ se ka Jeli Kamalen na kuma sa seli suralen a ye n sigilen to o y'a sɔrɔ seli tɔ tora tile 3 a ye 8,000 ci ma Orange Money la a ye message ci ma ko Jabate n ye fɛn dɔ ci ma yaya n y'a lajɛ n kawara n ko n dun ye nin kɛ mun na parce que n hakili t'a ma a ko Ayisa e ye jeli de ye hali n'i tɛ kuma kɛla nka i ye jeli ye ko filamuso a barika o don kuma na a yɛrɛ yɛlɛla n yɛrɛ teri minnu sigilen don n'o ye Kantara Bamodi Jabate n'o ye Makan Kante ale yɛrɛ filɛ nin émission kɛnɛ kan sisan olu ko ko jeliba a k'i bɛ ka kuma bi dɛ an n'u bɛ baro daminɛ fo ka taa fɔ baro banna i tɛ kuma n ko awɔ n ko dɔ de ye ko dɔ kɛ hali k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko dɔ ye wari jan ko ye jeliya kɛ n tun bɛ maloya quoi. Mais cela ni yɔrɔ ni ça veut dire que wari l'a motivé. O ye mais a yɛrɛ ka ko tacogo de diyara n ye fɔlɔ yanni wari kana motivé. Muso in parce que maa min bɛ hinɛ walitaw ni yɛrɛtaw la Ala de ye hinɛ masa ye o Ala t'o tigi labila maa ye o de diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a sɔrɔ n ye 2 fɔ a ma ye yanni a ka wari in ci n tun tɛ se kuma la o ne k'a ma n ko filamuso n ko Jalo Jakite Siribe Sangare ko n k'a tɔ lase n ko ayi n ko ne tɛ se i ma se ka tɔ lase ko n k'a tɔ lase ne ko ayi n ko ne tɛ se k'a tɔ lase n k'a ka ɲi n ko sini n ko n bɛ dɔ wɛrɛ ɲɛɲini k'o fɔ o kɛra ne kumacogo ye ten a y'o ci ne ko nin ko tɛ to tan a y'a sɔrɔ n dɔgɔninw bɛ n kɛrɛfɛ n ko cɛ aw bɛ se kuma la jatigi sɛbɛn dɔ n filɛ ne ka dɔ sɔrɔ a ye wari min ci o tɛ dɛ don o don maaw bɛ wuli ka taa dumuni kɛ an ka bureau de kɔnɔ o de kama n bɛ fɛ ka kuma ɲini ka dɔɔnin fɔ nin muso in ma parce que a tun ko k'an ka Kalaban jeunesse fara ɲɔgɔn kan k'ale yɛrɛ bɛ fɛ ka Choguel wele ka na an ka kɛnɛ kan n ko n ko yan yɔrɔ de ye ne kuma yɔrɔ ye ni n bɛ micro minɛ n bɛ yɛrɛ yɛrɛ awɔ a nali ani micro taara o don ne ye kuma na a balila ne terikɛw ni maa fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ko Jeli Makan nin ye denkura ye gɔyɔ la n ko cɛ a y'aw bɔ n da la sa donc i sera ka a ma balima n ye kelen fɔ n yɛrɛ y'a ye c'est comme i bɛ min dɔn o fɔ o don sa a tɛ gɛlɛya i ma o donc i bɛ min dɔn i k'o fɔ genre a ye ɲuman min kɛ très bien o fɔ kana tɛmɛ o kan ok o de ye ne bila ka kuma d'accord awɔ Jeli Makan i m'a ye ni ne sera filamuso in ma dɔrɔn ne bɛ kalaya de n'o tɛ bi alhamdulilayi k'a daminɛ Jeli Makan sentigɛ fo ne kunsigi a bɛɛ lajɛlen ye kuma de nka ne t'a fɔ bɛɛ ma
aw ne bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ caman na jatigi min bɛ ne wele ka taa i b'a sɔrɔ maaw bɛ taa ni wari min na di bɛɛ bɛ wuli ka wari minɛ jeliya valeur to esa olu de ye jeliya tɔgɔ tiɲɛ maaw bɛ kɛmɛ nɔfɛ kɛnɛ kelen kan ye ni ma sɔn ka min ta dama yɛrɛ a b'a ɲɛbulu tigɛ la ne taara n jatigi muso dɔ nɔfɛ ala ma mɛn n taalen kɔɲɔ 2 de tun don duw ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma o ye fadenya ye awɔ baziw sirila yɔrɔ kelen mɔgɔ kelen de bɛna sumu kɛ a n'a ka jelikɛ nana ne nana a don muso min ye ne wele a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Banbila ale tun ye Banbila docteur muso de awɔ Asan Jara a ko jeli maga ka di n ye o y'a sɔrɔ n taara n dɔgɔnin ka kɔɲɔ dɔ la kɔɲɔ bannen a y'a kuma fɔ ɲɛna ye k'a ka di n ye a dɔgɔninw ka kɔɲɔ bɛ ka kɛ n ka k'a kɛrɛfɛ n ko tɛ baasi ye n taara kɔɲɔyɔrɔ in na sumu sigira n wulila ka n ka présentation kɛ n nana kun min na k'o fɔ maaw ye u k'a faamu o kɛlen jelikɛ in y'i sigi fo bɛɛ kɔfɛ nka ne donna kuma kɔnɔ dɔrɔn o diyara maaw ye cɛ yɛrɛ min nana sumu sigi zikiri dala de don a n'a ka jelikɛ a ko jeliba ala kama i gɛrɛ an na sa i ka kuma taabolo diyara n ye ne ko i kana n'an bila ko la dɛ n ko ne tɛ se ninnu na k'a fɔ maa o maa mana wuli i jɔ ka o fasa da ayi o tɛ ne t'o jeli kamalen ye n ko maa min ye ne wele ka bɔ Kayi ka na nin ye ne ma tigɛ o la o mana min d'i ma o b'i bɔ quoi très bien o ye ne ka jeliya taabolo ye parce que n y'a ye mɔgɔ min na o y'a kɛ ten de o man kɛ pankapuruti ba ye voilà ni bɛ yan bi ni wari très bien ni wari kun bɔra yɔrɔ min i bɛ yen garibu dugu bɛ yala la barani fabaliya don dɛ ok jeli Makan Traoré o tun don donc e ka jeliya e ka kuma a diyara i ye de est-ce que wa i tɛ kuma bɛɛ la ayi mais aw caman bɛ yen aw b'o de fɔ ko ne ye jeli min ye n tɛ kuma bɛɛ la aw tɛ kuma bɛɛ la comment e bɛ se k'o ɲɛfɔ o bɛɛ ɲɛ jumɛn de ye très bien n'an ka o yɔrɔ f'i ɲɛna sa jeli ye bɛɛ de ta ye o n'i ko i tɛ kuma bɛɛ la dɔrɔn jatigi dɔ bɛ jigin i la o ɲɛfɔ nka n b'a yɔrɔnin ɲɛfɔ dakuru ɲɛ kelen o fɔ Traoré e taara maa min nɔfɛ jeli kamalen maa min y'i wele i b'o tigi dɔn n'i taara kɛnɛ kan ye n'a y'a sɔrɔ a tigi y'i wele k'a fɔ nin ye n ka jeli kamalen yɛrɛ yɛrɛ de ye ne de y'a wele a kan k'i yira a kɔrɔw n'a dɔgɔw minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ e fasa bɛ ka da ni o tigilamɔgɔ fasa sera wuli i ka taa mikoro minɛ i ka kuma o tigi ma i ka t'i sigi i nɔ la n'o tɛ i bɛ ka maa min welela ka na sumun kɛ i b'a tigi ka kɛnɛ tiɲɛ a bolo o la an b'a fɔ ne tɛ kuma bɛɛ la o don n'o tɛ o don ne bɛ wuli ka kuma n jatigimuso in na n ka kuma bɛ se ka diya mɔgɔ wɛrɛ ye o b'a fɔ karisa o don i ka jelikɛ i t'a wele a ka na n yɛrɛ bɛ kɔɲɔ dɔ la yan fɛ i bɛ taa o fɛnɛ ta la a bɛ kɛ ten de jeliya in yɛrɛ ye valeur fɔlɔfɔlɔ ye o i kana tugu bɛɛ kɔ mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye fana mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye dɛ awɔ jeli Makan an bɛ fɛ ka dɔn ni ala nana n'a ka naw ye est-ce que i ka projet d'avenir e bɛ fɛ ka mun ni mun de kɛ dans l'avenir ok Traoré nin diyara n ye kosɛbɛ parce que jeli Makan yɛrɛ fɔlɔ ne ye jeli kamalen papier ma ye awayi jeli kamalen civilisé awɔ ni ko jeli kamalen papier ma dɔ wɛrɛ tɛ parce que maa caman bɛ yen bi n'u ye wari nɛnɛ dɔrɔn u kan ka fɛn min ɲini u t'o ɲini tuguni u b'a fɔ n ye wari sɔrɔ ka ban n bɛ taa mun fɔ ekɔli ko la a banna dɛ sinon ne ye jeli kamalen papier ma ye ne ka laɲini ye fɛn min ye nin ko kɔnɔna na kelen ne y'a kɛ o ne m'a kɛ o ne ye jeli de ye a ka di ne ye minnu bɛ dibi la dɛ parce que dugumamɔgɔ t'a dɔn sanfɛmɔgɔ a ye yenna sɔrɔ cogo o cogo jinɛ ko don wa a bɛ don moriw kan a bɛ don somaw kan a bɛ misi bilennin faga a bɛ turaw faga yan fɛ o tɛ o
Jumedo. No ote. Yani maka giri soma uko. Yani ka giri dugu dabal nintigu uko. Yani ka giri koloni filaw bolo. Ika kanki ika siriku de nyininga. Oyi pai. Ni imaye benba abe accident ke mala gidron sanfɛ ibe bɔ la ka k'i yɛrɛ sago ye Traoré me ka kuma min fiya na lamɛn dɛ tulo b'a la ne ye denmisɛnnin min ye mabakɔrɔ dɛgɛ n bɛ se k'a nɔ ni bi o cogo do awɔ ni benba i bɛ accident ke maa la i bɛ bɔ la ka k'i yɛrɛ sago ye awɔ o ye ala ka kɛ ye nka ni maa ba ye accident k'a la i tɛ bɔ la dɛ ni maa ba ni ba ye accident k'i la Traoré i bɔ man d'o la dɛ n y'a faamuya n y'a faamuya sisan i y'a faamuya sisan n y'a faamuya a ka di ne ye don n'a nataw aw filɛ nin ye ka nin kɛnɛ min organiser n'o ye Malikunafoni nin tɛ ka dogolenw bɔ dibi la k'u bila lumière la wa k'anw bɔ obscurité la k'an bila lumière la n'o tɛ jelikɛnin lakodɔnnen tɛ bi wo nka ni maa o maa ye nin lajɛ o bɛ dɔɔnin fara ne yɛrɛ sanga kan a bɛ dɔɔnin fara n dawula kan ala ni aw sababu a ka di ne fana ye ka dɔ créer min bɛ maaw bɔ dibi la k'u bila lumière la don n'a nataw o y'i ka projet ye awɔ i n'a fɔ ko jeliw wa i fɛ ka jeliw de former kuma na bon ne kelen jeliw kelen tɛ parce que bi ne bɛ jeliya de kɔnɔna na nka n'i ko jeliw maaw bɛ ɲinɛ jeliw kɔ dɛ maa caman b'a fɔ ko kumakɛla dɔnkilidala ninnu de ye jeliw ye o kuma la folikɛlaw don o bɛɛ b'o kɔnɔna na ok a ka di ne ye dɛmɛ ka taa nin bɛɛ lajɛlen na maa dɔw bɛ yen u bɛ se foli la kojugu fo k'a faga donc u fana ka se ka san sɔrɔ u bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na i n'a fɔ kumakɛlaw bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na kumakɛla bɛ dugu in kɔnɔ bi dɛ kumakɛla bɛ yɛrɛ de sisan jeli Makan ne bɛ fɛ ka min dɔn aw bɛ minnu bɛ kuma aw jeli minnu bɛ kuma awɔ est-ce que kuma in a bɛ se ka aw balo wa ok Traoré a diyara n ye kojugu bagi tuma jɔntigi mɔden finjani kalo Tiramakan a y'i sara bɛnbɛju 9 la Manden pigira kɔrɔ n da tɛ se o bɛɛ ma fɔlɔ i tila ka tariku fɔ Diko a diyara n ye Diko a bɛ da maa jamu kan ko 3 jigow b'o la awɔ i ma ye baara lankolon tɛ yen ni baara ka di ye dɔrɔn très bien n'i ye ɲininka yalima nin baara in maa bɛ se ka balo a kɔnɔna na wa balo ni saya cɛ kosɛbɛ i bɛ balo a la ka maa wɛrɛ balo a la balo ni saya cɛ cogo di cogo fɔ ye sisan i ma ye hali n'i bɛ ka yɔrɔ kelen n'i bɛ ka furan don o don sɔgɔma 8 heures de a kan ka furan i bɛ wuli don o don 8 heures i b'o yɔrɔ furan n'i bɛ 100 de sɔrɔ a la don o don wuli i k'a furan o 100 in b'i balo n'i tɛ ka haramaya kɛ parce que jeliya tɛ kuma ye jeliya dɔnkilida tɛ n'a jara dɔnkilidala min ye dɔnkili da fo jinɛw ka jigi k'i lamɛn o tɛ jeliya ye jumɛn de ye jeliya ye jeliya ye min ye i b'a dɔn wa e k'i jeli ɲɔgɔn gasi sigi jeliya yɛrɛ kɔnɔna na fɔlɔ o de ye jeliya ye o de ye jeliya valeur fɔlɔ a ye ɲɔgɔn gasi sigi sa ok i bɛ maa min ɲɛ i b'o tigi kalan nka maa min b'i ɲɛ o fana b'i kalan dɛ o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ bɛɛ n'i ka dɔ ta sisan a bɛ n balo ne y'o de fɔ n ka kuma daminɛ la o n ko baara lankolon tɛ yen maa bɛ se ka dɔɔnin sɔrɔ fɛn o fɛn na n'i t'a ni dɔwɛrɛ jɛ ani fɛn caman bɛ yen olu tɛ se ka ɲɛ dɛ anw sisan denmisɛnninw n'an ye wari sɔrɔ dɔrɔn hakili tɛ taa masaw la hakili bɛ taa jumɛn de la
Traoré to don alisa Aish. sisan demsonu nga ko emiya nu e wari soro o leke o ku mere ka fo ne ba be cogo di bi ndogonu be cogo di bi ne fa be cogo di anga du be cogo di ni jatigi e wari di dora hakili beta marabne la Traoré ne mo fiere hakili beta jumere la ni yo fa anga tanu kanal fene ayanga hakili betola ayanga tanu kanali ango hakili beta muso di la folo al ni muso furle mbaare bulu sokono e ba soro doore ba bulu kenema ufana mayne o te bara bea donc eti se ka oke kenemata o ye ka wari dita e be ka a publier fambe fe nyeni mbonja tigi a fendo ke maramta abi wele dore be tanui nebe ala foka ala barikada mafo dona na tawa se ka ke parce que nebe mo mi suis mbega mo mi naje nga idol o de be ni fenu no fo jeli makay o to ko fanyane Traoré o jaranye sababu fo arjine numu muso di makani kante di Fatima Kida di lai jabati jali kamale mi ye jeli deun dan ka sora ma bolina sentige ya dalembe par ville anga fuli bay na kulobe na ni wati lai jabati kantara ba modi di jeli maganko ki sababu nyuma okay ne ba le di laye kan ko ketauke nga jina tige reta bolo ya no yambulu okay awo d'accord ukmana anga foli be laji jabate kosowe jeli maganka idol préféré odone sisan jeli maganka comme ameka se émission kunche yorola ame fe ka min kay bodwa awo ame fe ka tariku dorita eski ko nyefo en ko wala en awo o jaranye ne kasungay me bono ki de fata ngono ni makasunga kan foda iti saka boya ni makasunga kan fo ay doni fo kasunga mo be kan lame mbadin kasungolu khadam tamali ngono fo mali khoka dabar sira ko ate dwani sona damba dingole be ko malabi alhamdulillah mbesigini Malikunafoni kenole kha nyini ngalo menu beje Traoré muso na tan nasigi kha nyini nga alani ayuba sababu man dogode kasungolo alni émission yin alkama fele menu be mali khonani menu be mali khoka na khonto no bal bela jeni ngone ala musango te itala lam bela jeni ngola sango hero ala madla bema kuma yin jaraye kosobe nye kasunga kan fo jaranye nge ni soninga da lemina ko nya soningara ngo kunyi inde nyana soninga kanendi ni maraka soninga kanenya ni maraka kai okay soninge mbo fene mew kana sigare jilige amana gode nyodo fongo chokoroba mi sankeme ani demseni mi edugu keme yala uka donya ubeta nyona to oui tout à fait soningara ngaka sukunyindi kube nugo malin nogondi kube nugo tungang aka kunyinde nyani aka jari lembeke jeli maganja bati o jaranye kosobe madam ne kasu me ko malisajo mogo ba fo malisajo malisajo teo malichajo chajo mauta o chajo produit mulato chajo oui o de atoyo bafla ni nyogote bafla ni nyanche yende kera bafla be maina ni bafla benche o manja mbika nani malichajo anna na choga mena no tariku noki mango flaw kadni ngakuma damne yufo ma aminata jalofo
nte nyina Sulemani chokari ko de ne ga saba sigi roma sawatigi abalo le Guinée équatoriale ni tariku fo parce que abe flaw de ka mali chajo yere be flaw de ka luntandi Diallo babaro to luntandi Diallo luntandi ni mogo luntandi sakhiliba eta me gimba ka feuna o corrige o mo ko todi oui luntandi ya o voilà luntandi sakhiliba voilà o c'est comme ni go Sissoko ok voilà awo mais luntandi Diallo o e fladi en fait donc alisa fuli belebele ba katara neka belebele ma Traoré musodi tenemba Traoré di Modibo Moro Diallo ki wol États-Unis nganake ale mingo ko jeli magai kana siransa ebe siramunya kanere to ebolo ne bolo lembe États-Unis ebe siramunya ne kama kana ne ti sirantuguni aywa kana sira mbe fuli bla Aisha Dema Ousmane Touré manju yan fo États-Unis imaye jeli maga ngasinsin bere Johnny Kalabankura che ana musu lebo gere nega inspiration be boyeni awo ko fara génération avancée geren kan mbe sigi geren flanuna nga inspiration be boy nga mbega na mali chajo nye fotoga mena nga demsene akonnan parce que manefi presera tuko i jolenti da figa sigide ka soroki da okoni je aw Traoré kuma tigi yara de bi korobi bekara kana sigade kuma tigi yara de bi korobi fa enfant ani bayan fa parce que ne moke abora ke manden ke ladi dile ressources bi tilima mali chajo imai flade onde nana ba flane nyanche unana kana ye impere de sigi Diallo dogoni koro utumbe donso yala dila okay unale ba flane nyanche uko ko ne ka ko ede ba fimani jema nyokon feta ngaw flashi jite ke nyokon ni uji ke buteli kele ngona buteli abachi we alaka kowi donc koroke ma uto donso yala lautara beni en horoe koroke ma sigirai donola umena o masigi bora kitambara de kono kanai umele umasigi donc no masigi bora do de kaun oui voilà ci blaluma nu be wara mena katu nyini telephone ko tuntala mo blala katu nyini donc tali we batike kelenga batike nyini ngali kera sisa ko yali ma au ma fly bo dunso yala la donc utan kon nandila utara unuwe nyanye we kumala sigike bada yare lai ukelenga kumala sigike sisa kumala sigi konnana umma mancha wasoro we bugusonu joye koroke na dogoni we bugusonu joye ubuseka shiyorom na ni dugu jera we takungo yalala donc autant konnana kumala sigi konnandla masake uka masake azi abaruta jila fembora ji kono kana ida dogoni sen kerefe we kabako kwe we malindi mali chajo tenda ode jelendu senani kadamina kumera ku kajigi o jelendu mali ayre to bilenendu chajo ina na tendi okay mali chajo voilà ni mauba fo uka fese mauka famu kasunga dungole jama kumenye doga fese kwa voilà kasunga dungole fanfan jama kumenye bi ni mobe kuma fo ni ne adungili nunu chama na buga fo malisajo nya nyini
parce que do recherche ni recherche kaka fuka na beni chokoroba do ye ore ya tarifu an sigi gele ka nyoka fa be ka fo so comme na le afo wa soro ntaro ma enregistrer to kam na téléphone tun tembulu c'est vrai donc nya capter don non e baro ni min kadi mo yo te bi kono no te na agli tun mandi ko sobe o donc ni yoro ni turi kono ni yoro ni ngon torangono parce que yoro ni jaranye mba me mawda voilà ni yoro ni capter donc o mali nani an kelen nga bokani ida dogoni kerefe to bebolla mogo sirana quoi nga dogoni abena fo donso yalala koni sababu do bi sori bolo dogoni sigira awu wele ku kanu sigi kuma dira bema me kuma dile dogoni ne mali boraji la kana ida kerefe awo dogoni klala kuma la mali segina ka jige jila ugo ni kawago ko ede ni kawago ko nga chose bizarre mali yere kera sababu ye parce que mali fla tumbe kelen tunga jugu mali jugu man tumbe o mali jugu man inde nanake anyeta na bege fon fe na jigina jina ite bo mais mali chajo yi ale tumbe kisili deke kamgo sauver sisa una nae korokema nae ale dogoni mali be bokani da kerefe ko est ce que anteni mali yere fa parce que anake jugo yere koroke fa fa oui nyengu yando bena voilà donc ni mo mena to jila mali me ke sababu ye ki kisi ni kuluni bina jila mali ne be ke sababu ye kulabo donc sisa korokema yaye ninko taraka lere boloda we solution ke pour que ka mali faka yere shenkili awo ko mali jugu de du kasoro mali jugu be ya faka waka o kelenga faka sisa koroke matare sigi yoro dola yoro minna koroke ka yoro ka jang koroke tora bafla ni nyogonche weye wele ko bafla be cercle de bafla be oui donc koroke dogoni tara sigi yoro wore koroke chi blama ko ndogo ne tun ye ci min bila mais e ma ne ka ci la mais o de wa walima mun de be no kɛra u faralen ne o kɛra u faralen a ye ci bila ka taa dɔgɔnin ko i ye min kɛ na ne ma ɲina ma ɲina i ka kɛta ko ye min kɛ na ma ɲina de kɛr'o ye ma ɲina tariku filɛ sa dɛ fanu a y'o sɔgɔlen to Malikunafoni kan toujours maina ye min kena ka tɛmɛ ne ma ɲina manifun dati la ko maina hasunga kangole maina voilà d'accord famille soro lola très bien ok jeli Makan DIABATE comme ameka senya fie chum ameka se émission kunche rola eredi foli kamunu bi bolo ka fo ika fanu ye ani la dilikan ibo seko ufo Traoré yani ngabo kuma kono maoma be émission kene kayambi nga foli ba bela jeli ba me kerengere ni nyala technicien waraba yare siglendo oy bobodi aywa basite anga duo ke shini kene la side bi monebo ala ka shini kene di ambela jelima mbe foli min bla ka taranga fanuma ani kanumbawo parce que ne ma yelen folo ala ki yele alsa amina ya rabbi ma yele ka sababu ke miye nere dona feyin kona sisandi o kama ma yelen folo ni e donné 600 donc ni nana yele o kore ko anga ta doron même min fi kafani yada demandi ala ima e meleke nani de be ala bulu min kailu jibrilu sarafilu ani anjarailu munum be barake ala e shuni kle ute jimi ute dumuninke ute nyina ngani mamin ko ibe yada ikanga yoro min soro ite yen soro tugune o de kama ne donto ne kama ngwa ka jilike ni o de kama yen ni dawo kan ko awo
OK. Parce que et tɛ se ka kɛ jelikɛba ye jatigi ka kɛ jatigiba ye sa. Dɔ de bɛ kɛ ni ye wa? Jikalan fila tɛ ɲɔgɔn sɔgɔ. Binnen fila tɛ ɲɔgɔn wuli dɛ. E binnen don ne binnen don. An tɛ se ka ɲɔgɔn lawuli. O ye tiɲɛ dɛ. N bɛ min fɔ n kanubaw ye Mali kunnafoni kɛnɛ kan. Ni y'a a selen a kuncɛma yɔrɔ ma. Kuluni ni y'a bila ji la maaw de b'a kɔnɔ. N'o tɛ ni maaw t'a kɔnɔ ji b'a tɛntɛn. N'o tɛ ni maaw b'a kɔnɔ u bɛ kuluni ɲɛsin u b'a la ka taa yɔrɔ min. N'u ser'u jigiyɔrɔ la bɛɛ bɛ jigin ka t'i ta fan. Traoré ne bɛ dugawu kɛ yɛrɛ sijan ani kɛnɛya la i yɛrɛ sago Ala k'o d'i ma. Amina yarabi. Parce que n ye fɛn dɔ jateminɛ i la maa bɛ baara o baara la i ka baara kanu sa kana maloya n'a ye. Ne nana ni sisan cɛ yɛlɛ ni kulonkɛ ni fɛn ninnu c'est bien. OK, ni côté. Min bɛ ka taa ka taara n ka fanuw ma sisan o ye jeli Makan ne bɔra ka sɔn dɔ de bɔ sisan a sɔn in diyara n yɛrɛ ye kojugu. Awɔ. Maa min ye ne bɔ bɔbɔya la ka na kuma n ye sɔn in ta o tigi de ye Aminata Jalo jeli sɔnna a sɔn yɛrɛ tɔgɔ ye jeli sɔnna de. Jeli sɔnna. Awɔ. Ale bɛ jeli sɔn yɛrɛ kɛ fadenya de. Awɔ. O kama n ye sɔn in ta ye parce que k'a daminɛ kunun kana bila bi la sababu man dɔgɔn quoi. A ye fɛn caman minnu kɛ n ye layidu ta ye. Ne dar'o kuma ye n fadenkɛ de ye. Ni ne ye min fɔ ni ne k'e ma kɛnɛ in kan yan ko n bɛ fɛn o fɛn kɛ n da kɔnɔ ne b'o de kɛ. O ka ɲi. Awɔ. Parce que yanni maa ka kɛ jeli ye i bɛ k'i fa ka hɔrɔn de. Awɔ. Donc o kama n b'a fɔ n kanubaw bɛɛ Mali kunnafoni kɛnɛ ni Ala ma baasi kɛ an ka taa k'o laban ye boli de ye ninnu b'o nɔ la halisa dɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kunnafoni kɛnɛ kan tuguni ni Ala ma baasi kɛ. K'a fɔ n ka fanu ye sɔnkura min bɔra ko jeli sɔnna u ka taa YouTube kan u ka taa RHM kan u ka taa jeli Makan yɛrɛ ka page YouTube kan u b'a sɔrɔ yen. Jeli sɔnna. Awɔ. OK. Hali n ka page Facebook a bɛ sɔrɔ yen. D'accord. Foli belebeleba bɛ ka taara ni jatigikɛ min nana ma ɲin'a kɔ dɛ. Ayi ne tɛ se k'i wele ka na ko n bɛ ɲinɛ i ko kan tɛ bamanan na n'i y'a mɛn jeliya i ko numuya. Awɔ. Anw de bɛ fa la ba kelen n'o tɛ jeliw bɛnba kɛ Surakata ye Ibunu Jafara. Numuw bɔra Dunfayilu la o Dunfayilu o histoire ka jan kosɛbɛ nka n tɛ se o ma ne ka mɛn ni Makan Kante de ye bi. Manda Kante sa Makan Kante kuguba ni Bantamba ɲani ni Kambasiga min donna Buntumba donna Bantamba donna ɲani a donna Kambasiga yɛlɛn donna Soso. Fɛn naani de tun bɛ Sumaworo Kante bolo ni numuw bɛ ka ne lamɛn k'a daminɛ Banbila numu minnu bɛ yen bamanan numuw don Lagare balolen bɛ yen Demba Kante Pari Jula ŋanaminɛ ŋana don Makan Kante i bɛ sira min kan i saraba ye Ala ye. N ka foli bɛ n jɛɲɔgɔnw ye. Bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. A bɛɛ lajɛlen. Ninnu min tulo bɛ na nin waati Mali kunnafoni kɛnɛ kan n kanubaw minnu ye n sɔrɔ sira kunba ni dan kunba cɛ n ka foli belebeleba bɛ ka taara n ka Segu ŋana muso ma min ye n wele ka na déplacer ka bɔ Bamakɔ ka taa Ba Sisi a ɲɔgɔn man ca dɛ. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu don min na a kɛra Ala ɲɛna a kɛra kira ɲɛna n ye Bamuguci jara ta k'a da la a ye Baba sɔrɔ a ɲanafin bɔ n na parce que Baba sɔrɔ de ye Bamuguci a ye tile k'a la k'a sɔgɔ k'a tile fili ba la a y'a tɛ ye o Tata Bambo ye Bamuguci jara da Baba la don min na i m'a ye n bɛ ka salenw fɔ a parce que Baba baara la Dagolo a baara la parce que i ɲɛ t'a la jeliw bɛ an ɲina ka di quoi k'a kun kɛ fɛn jumɛn ye ɲagaɲaga jeli de cayara
ne bɛ dugawu kɛ yanni maa ka kɛ jeli ye ka k'i fa ka kɔrɔ maa ka ni i darɔ kuma la fili fu ten o man ɲi kana tugu bɛɛ la jeliya valeur fɔlɔfɔlɔ o ye lamɛnni de ye n'i ye ne lamɛn ne bɛ ka min f'i ye n'i ye hɔrɔnden de ye i bɛ ne jaabi n ka foli bɛ Mali n'a kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye seli min tɛmɛna an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛɛ laɲiniw sabati ala k'an sɔnba kɛ ala ye ala k'an kisi jugu ma jugu ye min ye e b'a dɔn wa maa tɛ se ka kisi jugu bɛɛ ma jugu ye 3 ye bana jugu ala k'an ni kisi o ma jugu ye 3 ye ba danga ani fa danga n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn i ye jugu sɔrɔ parce que i ni maa jɛ t'o ye i ni maa si tɛ se ka jɛ o la o ye kelen de ta ye ala k'an ni kisi o ma jugu 3nan an bɛ se k'a fɔ dɛ ala k'a n'a cɛ janya n'o tɛ maa tɛ kisi o ma dɛ awɔ o ye saya ye n'i dalen bɛ den tɛ da i kɛrɛfɛ fa tɛ sɔn ka taa da i kɛrɛfɛ kɔrɔkɛ tɛ sɔn ka taa da i kɛrɛfɛ Traoré e ni ne bɛ fɛn kelen de n'i y'a mɛn Jabate a fɔ Traoré a fɔ Danbele a fɔ Job a fɔ Senta a fɔ Menta a fɔ Karabenta a fɔ Nɛnɛnta a fɔ Sawadogo a fɔ Wayidaraga a fɔ Hayidara an bɔra Bagituma jɔntigi mɔden na Iliyasu n bɛ ala fo ka ala barikada n b'a fɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi Muhammad salimata salima alhamdulillahi rabbil alamina ala ni ce tigɛra kan ka fɔ o la an balima Malikunafoni lajɛbagaw minnu b'a filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka jeli kɛ de tun b'an bolo n'o ye jeli Makan DIABATE a bɔra ka projet f'an ye ani a ko jeliya k'ale ale ye jeli min a tɛ kuma bɛɛ la a tɛ kule bɛɛ la a tɛ tugu bɛɛ kɔ wa ko jeliw a b'a ɲini jeliw fɛ u ka jeliya valeur to a hukumu kɔnɔna na quoi jeliw ka se k'u ka rôle jouer ka ɲɛ fana société kɔnɔna na an b'a fɔ y'a sɔgɔlen to Malikunafoni kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ